kelen ngono donc ne kibara me ikungonka donc atenya fonga fi ne mafia comme nye janfa di ma comme keri ma pisringale ase dugu kono ni bora dugu kono ni tara yoro bi e demso to de beda ni demso mami kaboka la jolendo mami e mane sara foila deni masayala fono kera ni lamalo yali ni ne fuma sululi mami e kono ta ba kalama ima fe fo yana fone ya kuma de be dugu kono amalo ene molo amalo e tanga boneka amalo ene hayba ga bokonon ko jugu te bo dugu la gasa bi boni ma do re fare mami tishia nasi Eh mami. Maman. Mami c'est tenir. C'est fouille de tenir. Il faut qu'on cache nana pour qu'on y soit. Maman c'est pas papa Delia. Mami où comment te mana? Elle a dit la wati mina et moi la même mami. Et ma soeur la dit les cannes. Et mi fa place la dit. E mani je sira ni laje e ma do ko de na bati nga gele mami e be boya no sisa ibi dumuni ke chuga min e be ta shi yoro min ibe da yoro jumena o bela jelen ka mana gambe ne la mami ta ifa kana ni ne soro ya Eh, nyedna
Natami. Nim Natang Buno for join. Nim Natan Damakasi join be. Na for an any more eteri. Ninu be farala. And be codona nyona. Nim Nata John Fences. Ne fa donne no doing fambe. Nebta John Fences and Coven Lado. Mama, we racontalala na for a kigato. Ni matu. Nato ni gorebache. Nene mamita to ne nkorobi. O kama wafo. Kuni mugo iladi. Kuni mame. Kuni yere ladi dum. Kumu goti ladi oko. Marone bolo kerankalai. Jam go itaro kibija. Foni guya domna. Ni flani nga klugele atono bulu. Wadi mi mugowe girinega mami. Ne bolo ne nyonti. Me aflani e bi ne benkelena. Tigitenena. Ne kono ta mugomfe. Ne tisikafu. Ni ne afu. Adama dinela. Wa fuha jenge mi. Ne fani o tena jike nyomotike. O temene ngokabui. Akuma suru ga boni be. No, mune bene ga lexi chel. Na lexia. Iga den ki ranya ko. Den yon Mami ko ipare ga cha aba ngam ga cha bugolo ko man korma ko man lexia ke. O de chenga ne ame ga ko man ga lexi ake. Na man lexia ga ali pare ga o fo ne so. Ma ane te fa so no bi. Ko de fa fo ni bla gogo gonni in nouveau kelen wa. Ne singa go ta me do ngi bla go to ko chene mo ma sa me ala de dele ala cha ala kan kun wa ni cha. Ma do ga lo te ga man go nyeda ni fu te. To chena mo ma nya. Te se to ko wa cha na fo. Ko ndi ga din te me do. Chache. Ndi mami. Edoulie, ça va? Anne-Marie. Oka. On ne nene pas comment vous. Ça va? Anne-Marie. Elle est cinéma. Il fait un peu de temps. Donc, si ça ne vient pas, il fait un peu de temps. L'année que le sang est mort, il a un an. Elle est il va à la manne ni salene do an papa ne ganesi ne dunya wala dugu solution fausse ne mami bolo ni elésité ne baro mugo kele me se gane deme ka jone jibi goro asiro nema o elésité il est tout ça il interroge na kumala idimi do bena bi ala kelen wala bi idimi bare bena man wala il paraît que me kuma il konomaro il va avoir un bon état de tiens wani il te faible ngam ko la be on état de mais les ni était jone bi se ga jone jibi goro les mi delisa les mi delisa les
cɛ ɲɛ bɛ la i bɛ ka den digi ka ɲɔgɔn cɛ mun de cɛ b'a dɔn a na mun fɔ ne na cɛ k'ale ale gisa gɛn ale kɔnɔma don yɔrɔ t'ale bolo ne dabɔra ma ban cɛ n ka cɛ jɛn bɛ sɛbɛn de fɛ bɛ yɛlɛ la i y'a ko bɛ taa nin ka cɛ ko sigiyɔrɔ t'ale bolo wa yɔrɔ t'ale bolo waati ma dɔ kɔnɔ t'a la ne m'ale sɔrɔ ale kɔnɔma ne bɛ taa n bila